Ambalma Sherifla TV la jiba umbo funi islamia ka foli no ala ka kishina ka hinena ka barka ambala taala dili ala ko ke ka ani au bela jele nabo au bismillah ka jemuka hukumu konna la no dine baro mi jemuka hina be wuli ka se ankara mu ma ani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna bi ani ankara mo bi yonfe ani anga Sherif ke no ya Sherif Abdul Qadir Haidara Sherif Abdul Qadir Haidara almamido askiro beneno kabalama dine lasidikela don lakalanikela don ani dine ka tomba fenfe be jamana kono asembe abela jelena aka chesirni aka wuli ka jo beneno dine bara hukum konnadla ani ale de binaje ka anga bi dine baro walanda lasin yonfe yani anga si do baro kono anga sifika nan karmo amba bismillah ka fuli blala da kunya fula fuli kan di ama akoke an fule bawe yana ngado baro kono Sherif assalamu alaikum assalamu rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah na'am ami ala fuka wadan man doka ala barkada na'am ka kishi ani ma ko nyina la fa ko kala kala sallallahu alaihi wasallam ana ka sodungo ani mam tuguro ko ni mambare fal ke ma jodu na'am ka fuli ke yare am bismillah ni television so en kono inshallah ka fuli ke television so baraka bago be na'am am ala dira la ka jamana la ka basi amin ya allah ka ben sama dama amin amin fuli be la jel kelaw illa mel kelaw minu me jamana kono be jamana ko na'am inshallah Haidara anyi wile kana ina na wile jabi o diara anyi ambe ifo ki wali mano Sherif la nyama so bela jide tola Sherif anga bi wala na be femka o wala ndai amba fuma ko thème d'actualité ni mire ni o kuma de bisina sisa wa wati befana actualité do kada kan hadama den yere mago be ala no yi ben krenya islamé ka ben ani ka nyon kangelin fo anga nyinga fo Sherif yala islamé am se ka ben wa kaso anga famu tikiri anga kalanchuo tikiri anga famu tikiri anga tabulu tikiri yala islamé am se ka ben wa alhamdulillah Sheikh Usman la foli bi naam e waro ni nyingali amna fo amako wakanno ka gela aveni nyingali famia de bolo tasabe nyingali njabi dronte nyingali njabi ko fe famia mi mena bo on era bolo ni koina anga ko ni mumbe o de bolo se kele wasro anga kalawun kero tekelenye tiado al nambe jamana kelen kono programme national kelema ambe bolo matuma dola ala be garsega do di do mo ka kala meta yiri wa ka bo jamana kono ka taw yere soro je jamana horoka o te androni ali minunte dina kala no yo bulu fanala ko sobe na donc o te o ko yeto go rete problème voilà problème yi mi o de ye o ikhtilafu mi no glono anga kala rola on me se ko o fara non ga tuguri ko berebe on yira ma pour que nga se ga tan ron fe parce que ambe ba do ka fo jien kono système mun te kilenye bon arabu jamana u benu ka système mun do ka u jamana nu ka système do on yira mi nga fara fe jamana e ba nga système mun do naam o kala ro minum flani ne bolo kala ro yi chance de en bolo pour que nga se ka complémentarité ke kana ma fo mara kuma ko attaka mulu kanyo onda fa am sigal no onda fa chugamina ni ala je wasro pour que an se ka nyoko soro minan kilin kono ka se ka benke se ka tala ben bi se ka ke na mena foro ko islamo ka ben akaka nga famia akoro yenwe esa akoro re sans problème tena dimi ko tuguni ite dimi ngoro mboy fe ka keto mina ibete ne fana be fe ka ebe fe ne ka keto mina ne bete mo te fli fo be ka clé équitable ka farane ka ume wala nga taba ara wada to yare ben koro to na be la nyini to wi be la nyini di aw ka se ka fer no bla aw nyokoro fe minu la nyini bele ba islam ala la nyini bele min naw be nyoko soro ola la nyini min glon no coronela ana glon no hadisala ani famia unmo parce que bara nglono no fe fla de la ne mazahibo no fo ou ni madarisu fo
aglen no fɛn fila dɔrɔn la min b'a ye k'a fɔ ne ka n ka ko a sinsinnen don n ka hakili ka faamuya kan faamuya min peut-être a bɔlen don kuranɛ ni hadisaw la walima tuma dɔ la an bɛ sigiyɔrɔ dɔ la i n'a fɔ Iraki jamana mɔgɔw i b'a sɔrɔ u dulonna madhabu ra'yi la kosɛbɛ ala asasi i b'a sɔrɔ hadisalakalibaga ma caya olu ka zone na donc a imam minnu tun bɛ yen nɔ Abu Hanifa y'o belebeleba dɔ ye a ka laɲini kɛra fɛn min ye o de ye n ka se ka silamɛya tiɲɛ sɔrɔ tuma min ni ma hadisa sɔrɔ ɲɛkɔrɔ hakilina ninnu nana o de la mais i b'a sɔrɔ madhabu minnu taara madrasatu naqli la olu ye hijazikaw ye ala kɛra cira ye sahabaw cayara ye yebagaw cayara ye hadisaw b'olu bolo donc olu mago tɛ k'a fɔ an ka hakili la waleya tuguni pour que an ka se tiɲɛ ma madama n'a sɔrɔ tiɲɛ b'u ɲɛkɔrɔ mais min bɛ baara kɛ n'a ka hakili ye ani min bɛ baara kɛ ni nasu ye ni naqli ye a bɛ ka laɲini an ka se ka silamɛya tiɲɛ sɔrɔ il faut que an fana ka an ka wuli o kan quoi ka fɔ wayi karisa kɔni an ni aya in faamuya tan walima a bɛ ka diinɛ baara nin faamuya in na mais c'est a ka laɲini ye mun ye yɛrɛ min ye an b'a dɔn bɛɛ ka laɲini ye k'a fɔ n ka se ka ala sɔrɔ ka alikiyama sɔrɔ n ka se ka arijinɛ sɔrɔ donc kelen ne kɔni b'a ye k'a fɔ a ka kan an ka bɛn kelen kan o bɛn kelen ye mun ye an bɛɛ dalen don ala la ala kelen wagati a b'an bɛɛ bolo asas mɔgɔ si tɛ taa sira foyi la fo k'a sɔrɔ ala kelen wagati a bɛ i b'a sɔrɔ dɔ ka ala kelen wagati a minɛtɔ la fo dɔ bɛ se ka dɔ jalaki a ye ta yin a bɛ cogo di k'a sɔrɔ laɲini ye ne bɛ ala kelen wagati a ko la donc o asasu in an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la a filanan n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɛ an ka segin ka taa kuranɛ ma parce que siga foyi t'a la ni nɛn bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ balimaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ teriw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ baaraɲɔgɔnw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mun de la ko diinɛ baarakɛmɔgɔw olu tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ c'est impossible o tɛ se ka kɛ o donc ni diinɛ baarabagaw n'olu kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ olu ka segin ka taa kuranɛ ma olu ka segin ka taa hadisa ma wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul ala yɛrɛ y'o fɔ ko siga t'a la n b'a dɔn aw bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que nin ka madrasa ye nin ye nin ka kalanyɔrɔ ye nin ye nin bɔra yan nin mɔna yan nin ka bi a ye nin donc a bɔra a lamarala mara min kɔnɔ olu ka faamuya de b'u yɛrɛ bolo n kɔni b'a dɔn n'aw nana kɛ jamakulu kelen ye k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ kuranɛ ani hadisa a ye segin ka taa o ma min fana b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya hali n'o y'a sɔrɔ an ka madarisuw n'an ka turukuw n'an ka mazahibuw tɛ kelen ye o de ye an ka jija cogo bɛɛ la ni ikhtilafu fɛn fɛn gulen don ijtihadu la an k'o bonya voilà fɔnkɔ ɲɔgɔnya fɛn fɛn gulen don fɔnkɔ ɲɔgɔnya fɛn o fɛn bɛ dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a gulen don k'a fɔ dɔnnibaga dɔ bolo bɛ da min kan a y'a ka ijtihadu de kɛ ka taa bɔ nin kan ale bɛ ka baara kɛ n'o ye an kan ka o bonya parce que e ka ijtihadu tɛ se ka ne ka ijtihadu lawuli madama n'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ala ko de ne jija an taara fɛn dɔ de ye nin fana y'a jija a taara fɛn dɔ de ye donc olu tɛ kɛlɛyɔrɔw ye a sabanan min bɛ da o kan an b'o fɔ ko gɛlɛya kosɛbɛ an ka jama ka nafa ne ye silamɛ jama ka nafa ye an k'o de bila sanfɛ ka an yɛrɛ ka nafaw bila kɔfɛ n'an b'a fɔ tubabukan na ko an ka intérêt collectif de an k'o de préserver donc maslaha amma nin n'o de jama nafa silamɛ jama ka nafa an k'o bila ɲɛfɛ donc aw yɛrɛ ta in an k'an ta in bila kɔfɛ munna parce que ni jama ka nafa tiɲɛna min b'an kelen bolo fana tiɲɛ siga t'a la mais ni jama ka nafa sabatira peut-être min b'an kelen bolo a fana bɛ sabati donc ko ninnu u bɛɛ lajɛlen gulonnen don o la o cogoya la min bɛ fara o kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la alal birri wa taqwa ala ɲɛ siranya kow ɲumanya kow la ne ye n ka kalan kɛ saudiya la ni y'a ka kalan kɛ misira ni y'a ka kalan kɛ iran ni y'a ka kalan kɛ liban ni y'a ka kalan kɛ nigéria ni y'a kɛ niger an bɛɛ ye silamɛw de ye en général an bɛɛ b'an yɛrɛ k'a fɔ an bɛɛ ye silamɛw de ye an bɛɛ fana b'a dɔn ko bɛɛ fana ye silamɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fi majali da'wa an filɛ o dɔ de la
donc diinɛ la ka se ka lase mɔgɔw ma a lase cogo ɲuman mɔgɔw ka se ka faamuya kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fi majali taalim kalanko siraw kan madrasa ko bɛ ten i b'a sɔrɔ i mana kɛ cogo o cogo i den bɛ taa nin ka kalanyɔrɔ la i fana den bɛ taa i ka kalanyɔrɔ la a ka diya ye ou a ka goya i ye cogo foyi t'o la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ fɛ i den ka nin kalan in de kɛ o kalanyɔrɔ min bɛ bɔ ne bolo nin taasira ninnu mɔgɔw dɔrɔn ka kalanyɔrɔ de bɛ yan i dabɔlen don ka t'i den dɛ donc an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o siraw kan o kalanko bɛ se ka taa ɲɛ cogo di an ka se ka mɔgɔw fana dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya la ji donna dɔw kan dɔw ka so binna dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma suguya minnu kɛ est-ce que an tɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ ye silamɛya baaraw ye donc an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn min ye ɲɛli siraw ye bi jamana bɛ jɔrɔ fɛn min na kosɛbɛ o ye jamana ka jeunesse ka sira bilali surtout ka taa dɔrɔgu sira fɛ yɔrɔ an b'a fɔ denmisɛnnin 100 o 100 an y'a mɛn sɔrɔsi dɔgɔtɔrɔw da denmisɛnnin 100 o 100 bi n'u ka dossiers bɛ di olu ka yɔrɔ la olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ka joliw lajɛ olu taara sɔrɔ 100 o 100 i b'a sɔrɔ 70 bɛ yen nɔ n'o tɛ dulɔ min i b'a sɔrɔ dɔrɔgu ta donc 30% in dɔrɔn de bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ olu peut-être olu kisilen don bi fɔlɔ mais ka se k'o ɲɛli kɛ ka se ka siraw ta an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔlɔsi b'e bolo kɔlɔsi tɛ ne bolo ne bɔgɔsi ka ja e bɔgɔsi ma ja nin ka kɔlɔsi nin bɛɛ ye fɛn ye minnu ye anw yɛrɛ ka min ka d'an ye de ye nin ka di anw ye ne bɛ fɛ n ka ye tan an b'a fɔ tubabukan na ne ka luku ye quoi nin ka di n ye n bɛ fɛ ka to tan mais ne bolo olu tɛ problème ye n'a sɔrɔ an ka laɲini ye k'a fɔ an ka se ka dilanni kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu fana la o de kama Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ɲɛna wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu jamu de don ne de bɛ don a kɔnɔ aw ɲɔgɔn dɛmɛ sa ni ko min ye ko ɲuman ye a ye jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min y'ala sira ye ko ye a ye jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ninnu ye fɛn ye fɛn min n'a sɔrɔ an kan ka hakili to olu la al-'adl wal-insaf ma'al mukhalif ala karisa kɔni b'a dɔn ani tɛ taa sira kan walima an fɔra ɲɔgɔn kɔ nin ko in na o t'a bali k'a fɔ ko n k'a ka bonya segin a ma mɔgɔ mana bonya cogo o cogo i mana kodɔn cogo o cogo i mana taa ni karamɔgɔba minnu n'an m'an sinsin olu kan i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye kuma dɔ fɔ e yɛrɛ bɛ dabali ban ni ɲɔgɔn karamɔgɔba a ye nin fɔ cogo di est-ce que o b'a to k'a fɔ k'e k'a dɔgɔya a tɛ fɛn dɔn وخالفك في مسألة هذا لا يعني أنه خالفك في المسائل ولا أولي كما إمام الشافعي ونقول فراك لنا أن كان نفر نعو مسألة كلنا كلا نقول لك تاقص واتنا درس ولا تبني إيه أنا رقم نون شاترا دا قصدانو إدريس على ما أمريكا لك كرام كلو إدريس جون إدريس سايق داري بعد إيه كأكل تقولي كرسا سبالي إن نفر نعو مسألة كلنا atau bi kononton ben la o la ba fo ko kasbu al-qulub awla min kasbi al-mawaqif tuma da la o gela ba soro ko sebe no bamana ngai me na karsa du sugun soro awo an ka kelenye nka jaya ka janye o de fanga ka bon ka fɔ ni karisa ɲɔgɔn sɔrɔ a fana tuma na a ɲɔgɔn sɔrɔ sɔsɔli la ne de gagnena n sera la ka n yɛrɛ kɔrɔta sanfɛ alors ko o ka dɔgɔn quoi i ka dusukun sɔrɔ o de ye fɛn ye fɛn min bɛ n'a sɔrɔ o fanga ka bon donc yɔrɔ ninnu fana la an ka hakili to o fana la pour que hali n'a sɔrɔ an ka hakilinaw ni masahibu fara ɲɔgɔn kɔ se ka foyi t'a la an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o cogoya la an ka adabul hiwar bon sisan tiɲɛna ne kɔni bɛ o ye n yɛrɛ samɛ concert tuma dɔ la dusu bɛ kasi kosɛbɛ parce que i b'a ye an b'a lajɛ k'an bɛ kuma ɲɔgɔnya minnu kɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ minnu kɛ n'an b'a fɔ munazaraw n'o ye sɔsɔliw ye nin ye taasira dɔ ye nin ye dɔ ye ou bien nin masala dɔ ye nin fana ye masala in faamuya tan i b'a sɔrɔ i bɛ minnu ye n'u bɛna baara in kɛ i b'a santo la k'a fɔ u ka laɲini yɛrɛ de n ka se ka karisa de bin quoi tiɲɛ ɲini tɛ alala a ka dɔgɔ i ka tiɲɛ ɲinini yala parce que i b'a ye caman bɛ disi yɛrɛ gosi fo dɔw b'a fɔ n bɛ nin wari in da walima n'a ye nin wari in de di an bɛna don débat la o n'a ɲɔgɔnna n'i y'o sɔrɔ tuma o tuma i b'a sɔrɔ aw tɛ fɛ ka mɔgɔw la kun ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma bon a bɛna ɲɔgɔn yɛrɛ sama fɛn min na n'o bɛna kɛ réseau in kan sûrement a sɔrɔ masala ye minnu karamɔgɔw y'o fɔ san 1000 ni kɔ san 100 erikaw ni kɔ an bɛna jaabi kɛ cogo hali n'a ye san 100 de kɛ débat la a bɛ taa jɔ yɔrɔ kelen ka coyi parce que aw fila
ou bien ça ou bien groupe wa yo te gachi au shima ba wona ni kurai donc ayro to modo la abi mo jene ko sabe Allah soro fa no mimbe na soro dine la kan anga kila gira parce que no kera abi fa me fa ka ke na su haka donc ni kala ni chien yi ala karamo ko abse ga ni ga hakilla yi chien de fili bi se ga ka ko abse ga nga fili ni mimbe su sallallahu fa ka kila ne bolo fili do me chien se ga ka ko Allah wa fa al haqq dalatu al mu'min donc ni yoro ni na nanye baraka ni adola ala wana bele lewa o de ye al iltifaf حول القضايا الكبرى للمسلمين أما أنك تسرع فوفلا أما أنك مسرع فوفلا أما أنك زاوية فوفلا أما أنك كرتي فوفلا أما أنك دبو فوفلا إسلامك كوبادونا ندرو أنت كان كروك أنا مثالات أنا جانكوكا مالي إكيب ناشونال أبيتي با إكيب كلنا kala ibe asro dotara ne équipe la dotara jamana ko fe mais équipe nationale la ñini moy maliga gagne ou bien équipe nationale kelinga la ñini ka fo ko ne ka gagne di ou bien ne ka équipe de gagne sama fana kan kete ni jewo fo mi ka fo je bara ñoy o butu wala mo kama islamatu sufa donc qadaya al-amal minhu al-qadaya al-kubra تحديات منو لي ويدفي ونوكل لوكا جوسلامو نبي موشي كروبو كلن سيغا جوفو جيو يوغا تاني itise quoi donc min da kadila o de anga jega nyoko polo mine ba do karsa kon betan bo karsa beten ke etse go bote parce que karsa ere ni afla a cheka ni I cheka jugo aka jan ika suru aka bon e fasale o franfa sakine ne boko hakli fana beten donc na bete aka kala fana na ko limana fana beten mo ko chiti se ka mo ko limana ke ina fa ireta imana dayer la tugo ولا الله ولا كرما فلعلك باخع نفسك على اثر ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا يبكي رد سكاسي بولغتا ببانغتا ببكي رفقا بكي هي نوما دالا يغا وما على الرسول الا البلاغ دونك كما لا سنيرا انهم فرنا وتو لا مذاهبوني طرقوني مدارسو منا فنيو وتو فنن انا باركنا عبد الله امين نوي فندل ان شاء الله قاعدة بالرجلي بالبلوي إسلامه بس نيوم فامو رجلي موجا نامبه باركني مالغري أنا فامو تكلي أنا يتاو تكلي أنا كلامو تكلي نرجلي لا كم بابوي أم سلا نيوم فامو منك شريفة بأمرنا نسلامه بينا أبسك نفاج جمعنا سي إسلامه رما أن إسلامه ما يصير عما ma be me to ga miri fana me to ga fonge ese be mala banche ne madala kwa madala Allah soro nyebi fencha mana me madala ga foko to ko be malia peut-être ani to do da feina mina na bare a tien en no te fonyo ngwa u do be malia te Allahu akbar fana tien Osman na ibi miri anga boli bawla min kera malla min kera 26 mars la min kera monument de l'indépendance la min kera encore palais la culture la odona Osman be mala habimi itanoy mashayikhu min ñokon soro yeno al nasro do kuma do fo do ka photo glo ala do al nasro ngon mam ko fuga keta ko fo be ndoro ñokona wallahi mo mi belen ta ko be mala ban non to be ka te ke bo kuma no fo be boro ke no fa dondo yi takama do ke no fe ni sorti la vaina ati ko mako ko karsa u ja karsa rebe taner ala au magere no na ati ka kuma no yi asi on bolo ko me kuma no ko sira mi fe o te kuma no ko sira yi quoi so ne fu kuma ne fe ki te ka télévision solaire ne fu kuma Usman fe ka ntonga télévision solaire fe ne fu kuma fe ka ntonga pagika e be fu kuma ne fe ki te ka pagika so na tin no fa anti no se ka no fa donc ne gon bai ka fo
peut-être fanyongoyaw de don note bembaliyate parce que arab kan la hunaka ikhtilafun hunaka furqa wa adun furqa kun ala ma su'uma lakin al khilaf sunna kawniyya ka bondan to la ka tanga famna ka to la ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum kullu hadhihi min sunanillahi al-kawn la tataghayyar wa la tatabaddal ala ragu qati atisi أفكوا بيجا كبيكوت سكاكة نعم ولا يزالون مختلفين أنا قلنا نيجي نكلم فاقنهم أخبارك قاوتوني نين كان كوي ولا كرسبوا عليك تايني فرتايني فاقبارك وقدام أولا أنا فرنونغا فولو أنا فولو وكرو كانسونا على ماما الله أكبر نعم واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا وقال ولا تفرقوا وأمركم بالاعتصام يعتصموا لفي الأمر دي ينفلقوا في الأمر دي أو يكلني أخذنا جروم لا يسلم منه أو كان فرا الله أكبر donc ni ala yamaraka minke yamaraka la wala li jagwari nay nahyu minke bas jaa bi amrin wa jaa bi nahyi i'tasimu wa la tafarraqu ayan yamara ayan bali aya ke glaw kaw kanake donc akwanga minke amudi keke amin ngomne akanga na fara antifra donc na an bena anafa folo folo ka fo amiga ala ka kuma kan amago chati na bena am bi fanga soro fanga mi ma protéger ka wajibu toro ni fanga te mo la bi o yi flengolo ni ike balon ye ki ko tani sigatala donc na on farla no ka mbolo di no mo do meto ka fo mo ko mais on farla no même si c'est symbolique on farla no ça oui on farla no dro ko sabe les restes vont venir après fin to bina ko fe quoi wallahi abena voilà donc na farla no do no ma dabo kama fanga farla no fo ne ko la famille mi anga fara non Allah yira non fe o e fe roy parce que fe il va se ressentir le bala donc ni a sen fo na borna bo ine re bol nun karsa fo non ni hakila na jaja wore tew ya le re baye talif na baye ta jadda lu re babulu o e kelema kare te kitabu be don donc ni roy na o bi abi fanga de en ma pour que anga se ka job bi difiunye no di ka fo islamu reka dine famya baliya bana ube sena islamu to be ka ta mo fa nai ka mo ka sitarnu jennai ka mo ka du ka furu jennai na mo fra non an se ko keo ala donc am fanga fra non pour ga se ka jonye ka se ka kanu ka se ko sabati amra non sa ala ro nyine innamal mu'minuna ikhwatun aw inqabal mawli donc ni dalan ni alala ni fana ga dalno alala donc amnu dalno alala aw inqabal mawli Allahu akbar na'am ni fara fana ka ni islamu farla non ga nafala avec ça be ka to jamana be basik bilbile avec ça be ka to avec fama ko sécurité ni stabilité avec nyesro bon ibse ga fo bo donc on be insécurité instabilité min kono bi peut-être ni yoro imbala ni tabe men ni yoro imbala tuma mina mo jugu na bini damna malika aduna na soro tasra be kun sona ki bolo di nyoma ka jo aduna ba soro ant me gela bilila mina ma fo ak me ban me ba soro chama me bala na mais sant mi ame joro mi peut-être dab na fo nunu na mbolo no fe do ga fenno to ko kilenye nunu me soro ando de ni tro ko miri ne ma fo abo ni ka sa nunu do kasra ma miri nunu le joni ube mun ko ni awi donc anga farali non kan o ke sawe ka to jamana abe basigi inshallah Sherif nunu nafa balo biluye wati surunya kama ani kuma chaya kama ni min fora abe nafa na dana ni ma nafa wala bilbile anga wati na chuya kama be kuma kunci anyi ka duwa ko anyi alhamdulillah kuma kunci e femi ko da mala fuka wala mando kaira jins la mebela kaira mal islam bela ko wati ma del kana islam ya tariku kono foga so islam o fonna nyongo o masay o mana ko ka fogo tariku kono ikhtilafu ma del ka ke peu kadam na la kra wati la fobi o te no angana bla akla ka fam se ga kurayo o kono me wasoro a frake chugu
anu ya mana cogo na o de ala kira ka wagati la ni sahaba fara nango be se ale de ma a be wayu ye ko la kɛsɛbɛ bon ale fana te sahaba yɛrɛ ka wagati la o be se ngana Qur'an na hadisa ma o be se ngana ga ɲɛmɔgɔ ma donc kana kɛ ko tora ka dayɛlɛ fo kana kɛ bi anw ta kɛra bon minnu ka silamɛya ka asuru kɔnɔ ka tɛmɛ anw to la tuguni anw be fɛn wɛrɛ la min ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn sa donc il faut que an ka bila hakili la ka fɔ mɔgɔw be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn kun an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu yira a dɔ la i bɛ se ka mɔgɔ yɛlɛma o de la suma ni ne ni kumaɲɔgɔnya tɛ ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ se k'i ladi voilà mais ni kumaɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ hali k'an to kulonkɛ la n bɛ se k'i ladi donc ne kɔni bɛ ko in faamuya nin cogoya de la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ala ka jamana basigi faama minnu b'an kunna an bɛ ala deli ala ka jamana ala ka tali fanga d'u ma ala ka hɛrɛ kɛ anw yɛrɛ ye اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Silamɛw ka bɛn o de ka ɲi jamana yɛrɛ ma o de bɛ na ni basigi yɛrɛ ye jamana kɔnɔ ka d'a kan jamana fanba jamanaden fanba o ye silamɛw de ye n'olu bɛnna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn kan kelen kan o de bɛ jamana yɛrɛ basigi an ka sirifkɛ yɛrɛ ka fɔli lakali la i n'a fɔ a fɔ cogo min na bɛnbaliya tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ hali ka yeta la nka fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ se ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔnni faamu ni fɛnw na nin b'a ta fɔ nka n'u ye ɲɔgɔn kɛnɛ kan i b'a ye o yɛrɛ b'u bari ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o kɔrɔ ko juguya tɛ yen bɛnbaliya tɛ yen an bɛ Alahu taala deli min ka gɛrɛ o ye dusukun ka ɲɔgɔn minɛ ala kana an dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ ala ka an bɛn kelen kan silamɛya bɛn min baaraw talen no kura ye nin waati ninnu na an bɛ Alahu taala deli ala ka a bɛn sababa ma ala ka an bɛn tiɲɛ kan k'an bɛn kelen kan an y'a fɔ ye kuma daminɛ la ani an karamɔgɔ ani an ka sirikɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ al-imam Abdulqadir Haidara ni a sigiyɔrɔ bɛnnen no Kabala ma an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn an ka wele jaabi la ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka sigaw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina waati si la dinɛ baro makɔnɔ ni dinɛ baro lajɛli la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.